Salam alaikum. Ya baraka chokalani makai ni cinte tani raman cinte tayar raki jaya. Yoro kancane nangara joso beta America, France, Burkina, Mali, Latina no. Tu abeta. Non. Ngose ko ba ifolendo. Abidjan, Sabara Koyala. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le même femme m'a attendu à faire Josso le pour dire à la nuit. Ok. Non, attends. Abi Beleti. Moi, je vais appeler le Bamana Pama. Bamana Johnny, n'était pas maintenant lawyer. Ok. Oh. Il va vous dire qu'il y a un petit de non. Il va dans C'est un autre jour. Tu sais qui parle la route de l'éducation, mon a. Il était à mon fils. Ah, tu as dit, il y a un brouhaha. Radio Soa. Aïe, Radio Soa. Radio Soa. Attends. Allons-y. Alors. Wartigi Samasegu mali bɛɛ Samasegu de wartigi Samasegu mo ne bi se fɛn ka lebe mana na ka groupe mɔgɔw ye ala bari gambi bura judus mamala ni wara di fomuna kira ko Samasegu fɔ Samasegu de ay mobili sanga di ka wardi mali ma ni wara di fomuna ba fomuna ura dudu ye ne ka bo beti kira fɔ sama bo beti kira fɔ ati fɔ ura ju te fɔ ura dudu abi fɔ Samasegu abi fɔ Aujourd'hui Samasegu kala Samasegu Samasegu ma deli ka wari di ne ma fɔlɔ ne t'a lɔn n'a wari Mali bɛɛ Samasegu ɲɔgɔn tɛ ne de ko tɛ c'est moi levé bamanan i ɲɔgɔn tɛ Samasegu Bardo Gami i ɲɔgɔn tɛ wa i cɛ un 10 dangadɛ n'o dangadɛ yɛrɛ tɛ fɔ Bardo Gami tɛ fɔ radio tɛ fɔ ne ko tɛ a tɛ fɔ Assalamu alaikum la famille donc on est ensemble toujours donc au Kelendo levé bamanan avec son fils Jakmafi avec sa péro donc an bɛ min fɔ a ɲɛna adamaden an bɛɛ ka jɛ ka kɛ kelen donc an bɛ ɲɔgɔn bolo tout le temps donc Côte d'Ivoire Mali c'est la même pays c'est la famille donc on a